الله وبركاته. Ustaz Zaidu Jabe. Asa balma ya ne mafoi de famyala. Wane da bali refene balala. Kadaga balma ma flori be muta nyawo kam. Balma ma flori be bise fena ta nyawo kam. Wane da bali banko sebe. Ustaz Jabe. Ne fe ga doni fanyi uku. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدة فاطمة الزهراء الله بلما تشينا بي كذا كان يافتو من بلما مو دبي بسيتا نيون كما بلما مو دبي مروتا نيون كما بي بلما يكرا توغو دي سينو بلما يرتيغا بلما يرغلام لبلمو الله سبحانه وتعالى كو الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. أكو مامون بفنتيجي الله سبحانه وتعالى نمرق وفمن تغو ko olu de tieninglaw ye dugma kolo ko sanfɛ wa ko olu de ma perdilew nye o kɔrɔba yirana k'a fɔ maa min tɛ k'i balima sinji tugu e balima bɛ se i ma i sinji bɛ se i ma k'i ka jigi tugu nafolo b'i kun i b'a ka jigi tugu to yen nka n'i y'a ye kɛnɛma a ka jugu hali ni banna ye kɛnɛmala la a bɛ nafolo di warimɔgɔw ma nka n'a balima nan'a ma wallahi a tɛ se ka nafolo bɔ a yɛrɛ kun k'a di a balima ma ne balimaw o tuma na e ka nafolotigiya nafa bɛ se jɔn ma alakira alayhi salatu wasalam a ko sarakatiw lasɔn hɛrɛma ye i ka sarakati bɔ i masurunya mɔgɔw la yala e masurunya ɲɔgɔn bɛ tɛmɛ i balimakɛ kan wa yala e masurunya ɲɔgɔn bɛ tɛmɛ i balimamuso kan wa balimamaw n'a ye ɲɔgɔn minɛ fɛn man di k'a bɔ nka n'a ye ɲɔgɔn bila fɛn juguya tɛ k'a bɔ conseil wɛrɛ la an bɛna tɔ fɔ bɛɛ lajɛlen Seyida Fatima hakili la i ye faamuyali caman sɔrɔ a la inshallah ala k'a ɲɛ ka d'an bɛɛ lajɛlen